Ambalima bamanankan meno malikono ani maliko kanga foleni wali mado obi kata ukilengile na bela jile mafuya mfa usigorola kafonya na obisimilo kabi bamananga kuna foni sa wale unkeneka mimi na wala licha make au ye maliki bareo ani jien fa wore ki bareo la barake jekulu mi ni obewele ko biprem fasoko olu ni ubarake nyogon kabo Canada jamana konna na HDZO ani fever ubisimila la silame ademeton ansaru nyejoro groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema ankara moba Assid Shirif Ousmane Madani Haidara fe akademba yala jekulu inga barabulo dalimi ni obenyeshi jiso biduru ani fla joli baroma anga Mali jamana konna yanno kakeni o barabulo dalini unana kana duwa nyini ani blasirali kaundi nyini karamo Haidara fe musaka mini obinana do fontaine nunu joli dangane mali barawla obeti jo fo sifa warla miliari kele ani kori durula lutu sidibe alede kumbe kenen kan Sheriff la jabarani soto wala Musa Fombabi alakali anyi ni sanima mina ye ji sanuma ye to mimi wele ko bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali face au Biprem akeme ka bara do buluda ka nyeshi Mali jamanamo jiso biduru ani fla o bara buluda le ko projet 52 fontaines au Mali jagulu ngeme ka deme mawsoro ayerela ka bo Canada jamana kono do natawla bara nubina do anga jamana fa bala kerengere ni nyana sigida nanina o de kadara kono Biprem face au tonde ani u deme maw ni o ye Canada jamana dewnye ye wuli ka joke ka Mali silamadina nyama ka para nyonga jakulu ba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silama de meto ansaru nyajo yoro asayeda Sheriff Ousmane Madani Haidara segere abise ka ubla sera ninga laba ka duwa udo uye bara imbese ka noya ubolo chukumi okuna kungere tout la malla Biprem no ye association mi wulilendo ki jo ko fo Mali katla association na e ko chamange nyakla mo ko chamamba do mais uni Canadiens ka jenyogonya kono una lembede ku bina jinyuma ku bino de 10 millions a jinyuma ye abe tasira jumen kan u bina na kana fonde se ambaraya jimunu banga dugukolo jukoro na be fuma aywa jimu banga dugukolo jukoro na be fuma ko flaque d'eau souterrain donc u bina olu de traiter ku ke jinyenama wala sa amese ko lunmi tugamana ayirale no ka foko jimi be di millions mabi ni ye Mali bana semboala atoba de urubine naji au ka laye akan wa manwa bebo don alni ya couleur laje ba do ko kodo bala aywa Biprem ne yo ye Biprem ko na mawuli ka kodo nyeni ati se ka nyeti an laban mo ta don abena na min la sama donc Biprem de bulla ka ta se fo Canada kan nani nunu mo fla uye ni ye folo de me flana fana obenale olu fana benale me obena nu nana obe bara munu ke jila be ira bela bébé invité aw retele wa be invité adon abeta ujo abina ye ubina baramunu ke jila ka jinjele maka ke ji sanuma de mi be mi ande la ka makra mo da aywa ale dina nyamodi da kuma dina to wala o de ansana o joro mal akil wala ka kuma be non na ko dina na lafia de kama pour le bien-être de tous beka lafia adama de ani bagan ka ta sali yiriuma dans temps fin dina nano de hina kama donc ni jiko kuma me o bi hina ko fo kata se ji sanuma ma o potable o bi hina ko fo donc o kuma on lu fara nyonga afara joro ka ne relation mi ba na ngelengelo nche donc kana jigi semero ke mo gulana fana na vraiment yan kuma chugo mina ani fo de kaka anya jatime fana ka ko alhamdulillah diaray wa ay family sorala abargale ka ko hali yaw yere min bala men wasoro do bi amu famola jiko manogo anga sigidawla ka damene Mali fa bala kata se marabulu mo fa bela jele jiko gwele yaw be bara imana damene akase ka nobo gwele yaw mana ye fa minu ve gwele yaw furakele be se ka noya umo chugumi ni na nyona bara fana ni manye ki ba damene dine nyemo ka duga unu ka deme ka ye inofe o bela jele be bara noya mabulu na folomugo mi mina do jiso bedoro ani lanunu njoli dafe Mali fandan nani bela jele la ni ukama ko projet 52 fontaines au Mali chef wari milliard kele ani million geme duru nyona o de bina do adafe antato ya antate politique an sey muye fasoko amode nyanyina ni luwa buyir la kana de même ka fuba amna wol deme la tetimoka donc ambe deme nyini ife ambe do nyini fe
vraiment kan dɛmɛ an kalifabaw la pour mener à bien ce projet. Kɛnɛ bɛ kunjɛ kuma min a Sayada Sherif Ousmane Madana Haidara kɛlen kɔfɛ k'a ka nisɔndiyaw jira. Bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali BIPREM fasoko maaw la ani u dɛmɛbaaw ka bɔ Canada jamana kɔnɔ. A ye dugawudon kɛ ka ɲɛsin baara taabolo ɲuman ma min bɛ se ka to ji sanuman min da bɛ se sɔrɔ manifinw fɛ. Fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko ka marabolo lajɛrɛ kadara kɔnɔna na Bafula bɛ cercle kɔnɔ Mayina commune na kalanbolo dɔw sigira sen kan walasa ka se ka muso 60 olu hakɛyaw ka dɔnniw kangurunya ka ɲɛsin an yɛrɛw ka jiridenw bamayɛlɛmali ma. A laɲini ye fɛn min ye ka se ka musow don murubakalala baarada u bɛ se ka sɔrɔ u bolo cogoya minnu na. Alhamidu Badini ani Seydou Ɲare olu de tun bɛ taa Mayina u sera k'an sama fɛn min na an ka jɛ an k'olu lajɛ. Asa kan balakanw ka baarako fɛrɛ dabali tigɛ sɔrɔ yiriwali hukumu kɔnɔna na ani ka caman bɔ musolakaw ka degun na PRVM fasoko ye kalanbolo da ka ɲɛsin Mayina musow ma. O kalan kun bɛ tali kɛ an ka sumaw bayɛlɛmali la i n'a fɔ kaba saɲɔ ani fini. An bɛ ka formation min kɛ fasoko musow do Bafula bɛ a n'a lamini dɔɔni u bɛ ka former suman bayɛlɛma de la suman jalanw an yɛrɛ ka sumanw k'u bayɛlɛma k'u laja. Comme dɛgɛkuru comme mɔnikuru juga foniopreki maïs brisé formation in laɲini ye ni formation banna muso ninnu u ye baara sɔrɔ parce que métier de do u degera ka ban u ka se ka nin kɛ sisan k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye parce que o hukumu kɔnɔna na fasoko yɛrɛ ye minɛnw san baarakɛminɛnw san ka na n'a ye o d'u ma ani matière première dɔw pour que u bɛ baara daminɛ dɔrɔn jagokun b'u bolo baarakɛminɛn fana b'u bolo o ye baara daminɛlen. Musolakan minnu ye tali kɛ ni tile saba formation in na olu y'o ka nisɔndiya jira k'a da PRVM fasoko ka nin hakili ɲuman in kan hakilina mun n'a bɛ kɛ jigisɛmɛ jiri ye Mayina musow ma. Formation bɛ ka k'an kun a ye nafa mun lase an ma formation ye nafa caman de lase an ma k'a sababu kɛ mun ye jɛya b'o kɔnɔ fɔlɔ formation in daminɛ ye jɛya ye muso ye kɛra cogo cogo f'i ka jɛya fari bolo kan de anw de tobilikɛla anw de b'a tobi k'a di dudenw ma olu b'a du mɔgɔw de b'a du f'i ka jɛya de f'i ka sanuya de fari bolo kan o ye kelen ye fana ni sumanw bayɛlɛmali cogo mun na i bɛ se ka suman dilan cogo min na cɛncɛnmaya la nɔgɔ yɛrɛ de maya la formation in y'o bɛɛ lase anw ma o ye kelen ye formation in fana bɛna kɛ sababu ye ka anw bila jago sira kan wari sɔrɔ sira kan formation in bɛna kɛ sababu ye ɲumanba ye anw ma hali formation in ma da o kelen ma fana ani an ka denbaya ladon cogo an cɛw ladon cogo ni bɛɛ ɲɛfɔra anw ye formation in na ne kɔni an ye faamuyaliba de sɔrɔ ni formation in na formation anw taara la fu anw tɛ dɔrɔmɛ sara k'a kɛ ala ni fasoko mɔgɔw de ye ni formation in na san anw ma ka mɔgɔ sara walasa ka na nin ka anw kunna an tile 3 de ye bi ye formation in kɔni an walawalalen bɛ k'a kɛ a bɛ ka kɛ karama kɔnɔ a bɛ ka kɛ bonya kɔnɔ hali adamaden minɛ cogo nin bɛɛ bɛ ka kɛ formation kɔnɔ an adamadenw de ɲɔgɔn fu ni safinɛ f'an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ de an bɛ ka nin bɛɛ kɛ formation in kɔnɔ yan nɔ. Ni formation min kɛra a ma kɛ fasoko muso dɔrɔn ye a kɛra Mayina muso bɛɛ lajɛlen de ye n'i ye sali in falen ye an ma lawuli ko fasoko muso dɔrɔn muso wɛrɛw b'an min tɛ fasoko la n'anw ye nafa sɔrɔ n'an muso tɔɲɔgɔnw bɛ yen nɔ olu sigilen bɛ u ma nafa sɔrɔ yɔrɔ a ko a tɛ taa yɔrɔ jan an y'a lawuli fasoko nana ne bɛ fasoko la fasoko nana n'a ye walasa cogo min minnu yɛrɛ fana tɛ fasoko la u bɛɛ ka na an bɛɛ ka jɛ k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ bon nafa min fana n'an b'a sɔrɔ fasoko b'a sɔrɔ muso wɛrɛ fana bɛ se k'a sɔrɔ fasoko nɔ ma. PRVM fasoko maa ɲɛmaaw olu y'a jira k'a fɔ o tɛ sɛgɛn wa o tɛ saliya musolakaw dɛmɛli la k'a da o ka fɔli kan ni muso kelen kalan i ye dugu ani jamana de kalan wa PRVM fasoko ale ka laɲini ye jamanadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka sanga ni parti ka hakilina kuraw ye politiki na siraw fɛ. Conférence ni a daminɛna kabini le 22 ka na se fo bi la activité caman de kɛnɛ kɔrɔ activité ninnu an balakaw an ye hakilina ta parti tɔgɔ la ka se k'u former formation min n'o bɛ an ka matière première dumunifɛnw na n'o ye mɔniw ni dɛgɛw a n'a ɲɔgɔnna ninnu caman u bɛ se k'o dilanni kɛ cogoya min na a formation nin a kɛra nafaba de sabula muso 60 ɲɔgɔnna o de sera ka former ka tila ka attestation d'u ma pour que hali san 10 san 100 u bɛ se ka yira u denw ani u mɔdenw na k'a fɔ k'an delila ka former nin kan mais o dɔrɔn tɛ u y'a dege parce que u sera k'a yira n'a bi u sera ka minnu kɛ tile 3 nin kɔnɔ. Musolaka minnu ye tali kɛ ni tile 3 kalan in na attestation dira o bɛɛ kelen-kelenna ma sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ u y'a kalan kɛ wa a dɔnniya b'u la.
Sigida fɔlɔ wasaden honorable Fatumata Sempara a ye tile kelen ta k'o kɛ pompe kɛ don ye ka se ka fɛn ɲɛnamaw k'olu faga ka bɔ korofina kɔnɔna na i n'a fɔ komi soso ani dimɔgɔw saniya ani kɛnɛya u bɛ se ka sabati cogoya minnu na o senfɛ kaɲasilakaw olu ka misiri ani fana a bɛ taa se fo denbaya 250 la minnu ni olu garijɛgɛ donna ni yɔrɔ fiyɛ in na. Baara in bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba olu ka kuntilennaw de ye wa baara in fana fora kosɛbɛ dugudenw fɛ a kɛra ka bɛn tarata don de ma Abdoulaye Sogodogo ale sera k'an sama fɛn min na an ka jɛ an k'u lajɛ. An ye jateminɛ de kɛ an ka sigida la an ka commune entourée ni kɔ ani ɲamaw de donc an y'a ye k'a fɔ bana kuntan caman bɛ an ka sigida la kosɛbɛ i n'a fɔ sumaya b'o la bana kiran caman b'o la bɛɛ bɛ bɔ nɔgɔ ninnu de la i n'a fɔ kɔ ninnu bugelen u tɛ bɔ donc ɲamanto fana b'an ka sigida la a tɛ bɔ donc o hakilina ninnu kɔnɔna na an y'a lajɛ k'a fɔ en tant que ni an ma wuli ka jɔ c'est-à-dire que an ka autorités ɲɛsinnen tɛ fɛn dɔ ma mais an yɛrɛ en tant que parti politique an fana kan ka wuli k'an jɔ an kan ka se ka min kɛ commune kɔnɔ donc o kɛ quoi. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an welela honorable Tɛnɛ Sɛnpara fɛ pour que ka na commune du caman pulvériser. Vraiment, nous sommes des jeunes entrepreneurs qui ont honorable et confiance dans Dana Daga Sigidala, ou Chessiri Bay. Vraiment, à Jaranye Abouana, Mania équipe Anda Palemba. Vraiment, à Jaranye Abouana, Nala Sonama, commune en recommandé Dene. Canignon Dana sur les Caminonala. En Fanaban Chessira, la man Sego Bella Jerengala. En Medbo de Galaka Nikatai. Alakana Ninko Dan Mane, exemple de Kaira. K'a fɔ député hakili b'a ka commune na donc an fana pɛrɛnnen don k'a dɛmɛ a ka baara la. Soso kɛlɛli ni fɛnɲɛnamaw kɛlɛli o ye bana de ye a b'a kan ka bana banaw don o kɛlɛli kɔni o baara ɲumanba de ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o la soso jatakulu fɛn o fɛn b'a la fɛnɲɛnamamisɛnnin bɛɛ bɛ maa de bana ni furakɛli kɛra yer'o la a ka d'an ye a diyara an ye fana an b'a fɔ k'a waleɲuman. An ye nin décision ta kun min na an y'a ta parce que an ka parti ka hakilila de ye nin an ka président ka hakilila de ye nin président d'honneur ale ka hakilila de ye nin parce que ale ka hakilila ye jamana ko de ye ani a bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na kabi bi ma se kabi démocratie daminɛna a bɛ ka jamana in dɛmɛ an ɲɛfɔ a ye dɔrɔn a ko problème t'a la a yɛrɛ b'a financer donc a ko n ka a kɛ parce que nin ka ɲi nin ye ne fana ka hakilila de ye muso ni denmisɛnninw ka hami de bɛ ne na ne bɛ hami ni muso ni denmisɛnninw de ye bi parce que n'i ye yɔrɔ ta k'a lajɛ mɔgɔ min ka baara ye ɲamancɛ ye donc ɲamancɛ nɔgɔ ani soso de bɛ ɲɔgɔn na nɔgɔ ni bana de bɛ ɲɔgɔn na donc n'i ye se kɛ ne ye o bɛ ban an ka commune kɔnɔ pewu ne ka cɛsiri de y'o ye pour que o bɛ se ka ban cogo min na n wulila ka n jɔ ka fiyɛlikɛlaw ɲini u kana yɔrɔ fiyɛ sinon n bɛ ɲaman cɛ ka kɔrɔ depuis ne élila ne ma baara jɔ k'a fɔ ko fɛngɛ élection surunyana n bɛ wuli ka n jɔ o politique mɔgɔ tɛ ne depuis ne élila don min na san 5 daminɛ ne filɛ ne bɛ baara la commune kɔnɔ welekan laban min bɛ n bolo ne b'a fɔ commune élu bɛɛ ye hali Bamakɔ élu yɛrɛ bɛɛ ne b'a fɔ bɛɛ ye k'a ta maire la ka na conseil la ka na député la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fi jamana kɔnɔ. Musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen 8 marsi kadara kɔnɔna na muso jɛkulu min ni a bɛ wele ko association kɛnɛya tɔn ka bɔ Mayina commune kɔnɔna na Bafula bɛ cercle la olu ye dolanti dɔ labɛn dolanti min ni a kɛnɛ sigira sen kan Mayina dolanti kɛnɛ sanfɛla la musow ka nin dolanti a kɛnɛ denfaya o jalakun kalifalen don Samba Traoré la fanga ɲini jɛkulu PRVM Fasoko a bolofara min bɛ Bafula bɛ cercle la olu ka secrétaire général Alhamidou Badini ani Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Allah oh musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen 8 marsi kadara kɔnɔna na muso jɛkulu min
ni a bɛ wele ko association kɛnɛya tɔn ka bɔ Mayina commune kɔnɔna na Bafulabe cercle la olu ye dolanci kɛnɛ dɔ labɛn min kɛnɛ sigira sen kan Mayina dolanci kɛnɛba sanfɛ musow ka ni dolanci a kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ani a denfaya o jalakun kalifalen do Samba Kulibali de la fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko o ka bolofara min bɛ Bafulabe cercle la olu ka secrétaire général Alhamidou Badini ani Seydou Ɲare olu de tun bɛ kɛnɛ in kan an ka jɛ u sera ka fɛn min sɔrɔ k'olu lajɛ. Musolakaw tɔgɔ la don 8 mars wuli ka jɔ kɔnɔna na Mayina commune kɛnɛyatɔn jɛkulu musow y'u ka dolantan kɛ dolantan min kadra la kɛnɛyatɔn musow y'u tilan kulu 2 finijɛma donbaw ani fiman mitan fɔlɔ o kuncɛla fu ani 1 finifima donbaw ka ɲɛkumu kan mitan filana daminɛ kɔnɔ finijɛma donbaw olu ye filana kari jɔ kɔnɔ fimaw olu ka ko tɛ se ka kuncɛ ten waati laban kɔnɔna na o jilaja ka 1 fili jɛmaw ka jɔ kɔnɔ 2 ani 1 dolantan kuncɛla o de la finijɛma donbaw ka nusɔndiya kɔnɔ foli min bɛ ne fɛ ka ala se an ka denba ma an b'a fo ani foli ka kan ni ko ani foli ka kan n'i y'a lajɛ san 7 dɔrɔn ale ma kɛ marraine n ta san tɔ bɛ ale kɛra marraine a daminɛ sisan a bɛ san 8 bɔ a san tɔ ale de kɛra bɛɛ marraine a ko an ka bɛɛ to yen ni mɔgɔ ma sɔn ka marraineiya minɛ an ka n'a d'ale ma ale b'a minɛ wa ale b'a siri o foli an b'o d'a ma k'a ni ce ani baraji a ma k'anw ye dɛ a y'a k'a yɛrɛ de a b'a dɔn muso de y'anw ye anw ka kan ka dɛmɛ a y'a k'a yɛrɛ de k'a ni ce ani baraji n'o bɔra yen an ka parrain an bɛ foli di parrain ma parrain y'a dɔn anw ye muso jɛkulu de anw ka kan ka dɛmɛ anw ni dɛmɛ ka kan a ma nin kɛ anw ye de a y'a k'a yɛrɛ de n'i ye min kɛ musow ye fɛn min i m'a lafili i y'a kɛ diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen de i ye mana fɛn kɛ muso kelen dɔrɔn i y'a kɛ diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen an b'o foli d'a ma halisa fasoko a dannen bɛ yɔrɔ min na a ka tɛmɛ yen kan présidentielle min bɛna daminɛ an bɛ masa in deli ala k'an ka président ala ka ata ni dolantan in denbaya tara ka kalifa mun ma 8 mars kadra kɔnɔna na o ye a ka nisɔndiya jira ni ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin kɛnɛyatɔn musow ma wa a ye donbolo ta ka di kɛnɛyatɔn musow ma ani ni kɛnɛ labɛnbaw wala ne nisɔndiyalen don fo ka taa dama tɛmɛ ni muso ka ko de nin ye hɛrɛ kɛnɛ de ye ni muso bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ko de 8 mars ye donc denbaya dira ne ma a diyara n ye n b'a ɲini ala fɛ ala ka a nin kɛ furututu ye a kana dabila san o san an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la minnu ta yan ala ka hinɛ u la an minnu bɛ yan ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ parrain dira min fana ma n'an dɛmɛ an kungo la nin ye fasoko de ye an bɛɛ kungo de ye PRVM fasoko ma ɲɛma minnu kun b'a kɛnɛ kan fana olu y'u ka nisɔndiya jira ka da o baarakɛɲɔgɔn sugandili la ka kɛ ni dolantan ta ko 7 denfa ye o ka fɔ la nin ye danaya ani bonyamasegi de ye ka ɲɛsin olu ka parti ma u nana sa nɔ ka na ni balontan in kɛ ka ɲɛnajɛ kuncɛ ka musow la ɲɛnajɛ k'u la kɔrɔtan 8 mars kɔnɔna la yala bi san o san an ka nin fêter musow ye ni baara kɛra tulonkɛ bɛ na ni tulonkɛ kɛra tulonkɛ bɛ kɛ n yɛrɛ ɲɛ bɛ la terrain falen don an bɛ ka match juman b'a lajɛ musow ka match ka musow la tulonkɛ yala bi san o san an ka segin nin kan PRVM fasoko walasa k'a ka karidon baaraw kuncɛ nisɔndiya la concert bolodala Mayina Musa terrain na Mayina dugu ani Bamako dɔnkilidala minnu kun b'a kɛnɛ kan olu y'u ka seko jira kɛnɛ kan walasa ka dugudenw ladɔn o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fanba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Burkina Faso faaba la waga san 2015 ka fɔ jaso min ma sira sɔrɔ Blaise Compaoré ka lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma ɲɛma Gilbert Diendéré a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ a kiiri dulonmɛ ko kura bawo Blaise Compaoré ka lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen régime de sécurité présidentielle RSP ɲɛma Gilbert Diendéré ani Djibril Bassouli a ka ministre min ɲɛsinnen kun do Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma u y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini kun ye de k'a fɔ maa dɔw ka ye kiiri bulon kɔnɔ seereya la olu maaw ma ye o maa ninnu den jɔyi Burkina jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaa bɛ u la ladala ɲɛmaa bɛ u la jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ u la jamana ɲɛmaakɔrɔ bɛ u la hali wali jamana ɲɛmaa fɛnɛ bɛɛ la ka taa se diɲɛ seleke naani lasigiden dɔw fɛnɛ ma Burkina Faso jamana kɔnɔ olu maaw ma se ka ye kiiri bulon kɔnɔ Gilbert Diendéré ani Djibril Bassouli ka lapasabaw ye a yira k'a fɔ sariya bɛ ka suso faa dɔ fɛ nka jamana tɔgɔ la kiiri ɲɛmaa min bɛ kiiri bulon kɔnɔ ni o ye procureur ye o ye a jira k'a fɔ donji da kelen maa minnu ka lapasabaw ma jira jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ a ka di u ye k'a fɔ nin maa ɲɛma ninnu ka ye kiiri bulon kɔnɔ k'u y'u sɛbɛkɔrɔ sinsin a ka u ka laɲini na maa minnu ka lapasabaw fɛnɛ kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso de bɛ k'i kala lafili a ko la k'a kɛli man di u ye
maa minnu ni maa minnu b'a fɛ olu ka ye kiiribulon kɔnɔ seereya la. Burukina jamana ɲɛmaa yɛrɛ bi in na Roch-Marc Christian Kabore o bɛ a la. Mɔsiw ka laadala ɲɛmaaba min bɛ yen ni o ye Moro Naba ye. Burukina faaba Waga Moro Naba k'o ka ye kɛnɛ kan. Faranjɔrɔ fanga ɲɛmaa Michel Kafando k'o fɛnɛ ka ye kɛnɛ kan. Maa minnu y'a jira k'a fɔ u ka laɲini ye Macky Sall min fɛnɛ kun ye surunani donba ye k'a fɔ jaso kuma CEDEAO tɔgɔ la. Senegali jamana ɲɛmaa k'o ka ye kɛnɛ kan ka fara taamaɲɔ Benin jamana ɲɛmaa kɔrɔ Yayi Bonika ani Faransikaw ka lasigiden min bɛ Burkina Faso faaba la. Amerikikaw ka lasigiden min bɛ Burkina Faso faaba la k'olu bɛɛ lajɛlen ka ye kiiribulon kɔnɔ seere ye. Nka jamana tɔgɔlama min bɛ kiiribulon kɔnɔ ni o ye procureur ye o y'a jira k'a fɔ lapasabaw donse da kelen u ma wuli ka se jamana ɲɛmayaso mɔ ni nin laɲini ye k'a fɔ de ko ninnu ka ye kɛnɛ kan. Fan filaw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jalaki a ma ɲɛ kiiribulon ɲɛma a ye kiiri dulon juma a bɛ da yɛlɛ ko kura. Egypte jamana kɔnɔ tile sabanan bɛ kɛ jamanakuntigisigi kalataw la min bɛna manda filanan di jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi mɔ san 2014 a kɛra jamana ɲɛma ye bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn na o y'a yɛrɛ jɛɲɔgɔn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ɲɛkɔrɔndɔ tabaw olu caman dɛnna kɛrɛfɛ Musa Mustafa Musa o dɔn tɛ jamanadenw yɛrɛw fɛ yɛrɛ n'a dɔn bɛ a dɔn bɛ ni jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi dɛmɛni de ye jaabiw bila bɛ ka avril kalo tile 2 nata kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ tarata tɛmɛnen tile 2 jamanadenw ma muɲukumanyakaba kɛ ka kalata in kɛ a barata jamana ɲɛma ka laɲini de ye maa bi se ka bɔ ka caya ka kalata walasa a ka se ka dɔn k'a fɔ n'a kɛra sebaya ta fɛn ye maa fanba ka danaya bɛ a kan ni u ka makoto de participation. Mahmoud El Sherif ni ale ye kalata labɛnni jɛkulu baabu sentigi ye a ko maa bi se ka nisɔndiya duguba damadɔw bɛ yen maa fanba bɔra ka kalata ye Misira jamana faaba Caire ani Guize ka taa se Alexandrie duguba filanan ma ko maaw bɔra nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. A ko ŋunu min fɛnɛ bɛ ka Egypte jamana labɔ k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔ fara kalata yɛrɛ kundala ka a se fɔ alamusa don mɔ k'a da ye araba in de ye ko maa si m'a fɔ kalata k'a bi tori ka taa se fɔ alamusa mɔ. Bibi in kɔni na kalata in ni nafa bɛ a la nafa ye jango maa fanba bɛ se ka kalata lagosi min bɛ Misira jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi k'a fɔ a kɛmɛ ka hadamadenya hakɛ buruja Egypte jamana kɔnɔ ko maa tɛ se k'a fɔ k'i bi pɛtɛ a kɛrɛfɛ ni bɔnɛ banfula ma don i kunna ni maa fanba bɔra ka kalata a ye ko taux de participation bonyana bɛɛ o bɛ kɛ sababu ye k'a tɔgɔ diya wali kɛlen ko hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ninnu ka kuma t'u kɔnɔ. Carikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye a jira k'a fɔ don nataw la u ka fanga taabolo bi yɛlɛma k'a kɛ jamana ɲɛma fanga dafalen ye u k'a ma ko régime présidentiel o kɔrɔ ye ko fanga o fanba bi bila jamana ɲɛma de ka bolo kan. Ɲɔgɔnkunbɛba dɔ de sigira sen kan Cadi jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko forum sur les réformes institutionnelles k'a lajɛ yɛlɛma bi se ka don jamana fanga bondaw la cogo min fanga ɲinindaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ka taa se diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw mɔ nka fanga sinamatɔnw olu ye a jira k'a fɔ olu sendɛrɛ maa o maa yera kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ka laɲini kɛra k'a fɔ yɛlɛma ka don fanga taabolo la fanga fanba ka don jamana ɲɛma la ka bɔ régime semi présidentiel la ka kɛ régime présidentiel plein o tɛ taa yɛlɛma dɔw kɔ o yɛlɛma dɔ ye jamana ɲɛma a kun bɛ san 5 min kɛ a bɛ bɔ san 5 la ka kɛ san 6 ye a bɛ kurakuraya siɲɛ 1 o kɔrɔ ye ko san 12 wasadensigi kalataw minnu kabini san 2015 ni olu bɛ ka bɔ u duwa kɔrɔ a jarala k'a fɔ nin sen Cadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno b'a fɛ k'u bolo da san 2018 in kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an balakaw ni yɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ politiki bɛna k'u ka Cadi jamana kɔnɔ barisabu ka d'a kan hakɛ min bɔ bɛ k'o jɔ musow ye politiki jɔyɔrɔw la ani fanga bonda jɔyɔrɔw la don nataw la o hakɛ ko in bɛna kɛ damakɛɲɛ ye an balakaw n'an balakaw ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko parité o kɔrɔfɔ bɔra Cadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno da a kɛtɔ ka kɛnɛ kunjɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an balakaw tɔgɔla don 8 mars don nataw la baara ti kɛ o kɔnɔ wa a bi sara bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko musow dama de dagan bɛ olu ka t'u ka ɲajɛ kɛ cɛw ka taa baara kɛ o tɛrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ baara bila ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an balakaw ma wa a bi sara Idrissa Déby Itno ye a jira k'a fɔ Sena wasabulo o bɛ boyi ni ka na ni sigida ɲɛmayasow ka fanga bonda Haut Conseil des collectivités territoriales ye ni ka nikura don mara cɛmabɔli fɛnɛ na ni o ye décentralisation ye o tɛmɛnen kɔfɛ Cadi jamana marabolo 23 minnu bɛ yen olu bɛna lajɛ k'u koron k'u kɛ marabolo 17 ye a kun de ye musaka dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min nafolo cɛni kiiribulon minnu bɛ yen i n'a fɔ Cour des comptes ni o ye nafoloko jateminɛ
kiiri bulon ye ani jamana sariya suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ka taa se ministre kɔrɔw ni jamana ɲɛmaa kɔrɔw kiiri yɔrɔ haute cour de justice ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna yɛlɛma ka kɛ chambre de la cour suprême ye o kɔrɔ ye ko cour suprême bolofaraw de bɛna kɛ olu ye Idrissa Déby etno marsikalo tile 19 a kɛtɔ ka ɲɔgɔnkunbɛba in datugu a y'a yira k'a fɔ fanga kun sabanan ni o ye 4ème république ye o de bɛna cogo Tchad jamana kunna don nataw la wa ma bɛ se k'a fɔ nin ye olu berekedenw de dadatɔ ye walasa fanga kun naaninan ka na fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la o yɛlɛma fɛnɛ ti kɛ ni furubakalata tɛ ni o ye référendum ye don nataw la o bɛ kɛ Tchad jamana kɔnɔ. Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ don nataw la yɛlɛmaba bɛna don a la barisabu ka d'a kan a ma fanga bɛna bonya dɔ bɛna fara kɛlɛcɛw kan o hakilina in dara Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 fɛ ni o ye Conseil de sécurité ye tarata tɛmɛnen bɛɛ bɛnna o kan k'a fɔ kow bɛ ka taa cogo min na fɔ lakana de ka sɛbɛkɔrɔ bonya Congo Kinshasa jamana kɔnɔ bawo a fɔ n bɛ ko décembre kalo tile 23 nata ye jamanakuntigisigi ka lataw ye ka nɔnabilaba ɲini jamana ɲɛma Joseph Kabila la o min kɛn bɛ fangasinamatɔnw ka laɲini ye wa Jɛnseregɛnna ni setigi jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ o de kan yanni o don cɛ a ka lajɛ dɔ ka fara Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO a ka maa hakɛ kan bawo Congo Kinshasa ko n'a kɛra juwa ye juwa min don maa t'a juwa girinkuma dɔn o kumana maa nanama sumanenw ni bɛ se ka lakana cogo min na Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO ka baara bɛna bɛn o de ma nka ko in kɛtɔ Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso la Amérique duguba la New York Congo Kinshasa lasigiden min bɛ Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ ni o ye Ignace Gata Mabita ye ale ye a jira k'a fɔ olu kɔni fɛ k'o tɛ Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso ka nin hakilina in ye olu bolo Congo Kinshasa ale bɛ tɔ kɔnɔ ya a bɛ ka kuma Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw de tɔgɔ la wa Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw sigi bɛ fɛn min kan Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO ka baara fɔlɔ kan ka bɛn fɛn min ma o ye mamurutilen jɛkulu minnu bɛ ka Congo Kinshasa basigi tiɲɛ olu de kan ka kɛlɛ fɔlɔ a labanna ka wele da k'a b'a ɲini Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO fɛ u ka lajɛ yɛrɛ de ka Congo Kinshasa jamana yɛrɛ de bila tensa bawo ɲinan y'u san 20 de ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso ye wele da ka ɲɛsin Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ma ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yanni kalata don cɛ décembre kalo tile 23 Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o k'a sɔrɔ basigili jɛkulu kɔni maa sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ donna kɛlɛcɛw la don nataw la ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛna labɛn Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies fɛ Genève avril kalo tile 13 kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna baɲumankɛlakaw ka ɲɔgɔnkunbɛba don minnu ye nafolo dibaw ye u k'u ma ko donatɛrw a lajɛ in bɛ ka kɛ Congo Kinshasa de kun kan nka Congo Kinshasa ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u tɛna y'a kɛnɛ kan ko barisabu ka d'a kan ko Jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka Congo yɛrɛ kunkanko ta k'a kɛ min ye k'olu ma da la k'a fɔ a sen bɛ ye n'u tɛ k'olu ka jamana ta k'a kɛ u ka jagokun ye ka hadamadenya dɛmɛ yɛrɛ ta k'a se yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min k'o kumana k'u tɛna y'a kɛnɛ kan. Angola jamana ɲamakɔrɔ José Eduardo dos Santos denkɛ José Filomeno dos Santos ye a jira tarata don k'a fɔ ale jɛmɛ ni a ka weleli ye bɔgɔ jeninen ka maa ɲɛmaakɔrɔw fɛ kiiri fɛ Angola jamana kɔnɔ wa n'Ala sɔnna ma dɔnko ye fɛn min ye n'a ɲininkara kuma o kuma kiiri ɲɛmaw fɛ k'a na kuma a tɛna siga jamana ɲamakɔrɔ José Eduardo dos Santos denkɛ Kamaleya Chua ye ko Zenu sigasiga n'a ɲɛsin bɛ mɔ fanga kura fɛ u k'a ma ko fond de souveraineté o ye yɛrɛma hɔrɔnya bilankɔrɔ ye bawo bilankɔrɔ tɛ malo k'a kɛ n'a kɛ ka dungo juguya kɛ ko wari dɔw t'a mɛn k'u bila ka taa fa dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna dolari wari miliyɔn 500 k'a y'o labɔ k'o bilankɔrɔ in nafolo min dalen kun do Angola wariso dɔ la k'a y'o ta k'o bila ka taa Suisse yanfa wariso dɔ la wari in kɔni lasegin bɛ ka na Angola jamana kɔnɔ nka wele bila mɛ José Filomeno dos Santos ma k'a fɔ a kɛn bɛ ka dungo juguya baaraw kɛ a fa de kun y'a sigi ɲɛmaaya la nafolosoba don nafolo in bɔra taji yɛrɛ de la o y'a sɔrɔ a kɔrɔmuso o bɛ taji ko yɛrɛ fɛnɛ cakɛda ba kunna nka bibi in na fa bɔlen jamana ɲɛmaaya la a ye maa min dɛmɛ k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye a nɔ na n'o kun y'a ka denmisɛnnin ye Joao Lourenço o y'i kale jamanadenw ye k'a fɔ na yuruguyurugu kɛlɛ Angola jamana kɔnɔ wa a tɛ k'a yɛrɛ ka ɲɛmaakɔrɔ ɲɛda filɛ ko in na bawo a bila bɛ o denw de la k'olu minɛ k'u kɛ wo la wa o ko in fɛnɛ jaan bɛ Angola ka den fanba fɛnɛ ye bawo k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka yuruguyurugu kɛlɛ jamana kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni sɔn ɲɛmɔgɔ fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la laseli nata ni Ala sɔnna ma an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn.